fo ɲɔgɔn o kɔnɔna o la parce que ba mun ye Musa Seku Jaabi a y'a yira k'a fɔ ɲɔgɔn ye kɔnɔna o la an ka jamana faama dɔ bɛ duguli Ashimi ko fɔ ale y'a yira mun ye CEDEAO maaw ka ciden in na ko Mali ye yiriba de koyi a kan ka fɛɛrɛ de kɛ mun ye yiriba ye a kana bin cogoya si la ko mun ye Assimi Goïta ale o kɔrɔfɔ ye ni ka a ɲɛsin mun ye jamana faama ma n'o bɛɛ Ghana jamana faama ale ko fɔ parce que b'a ka fɔ la i n'a fɔ a fɔra cogo min na Ghana jamana ɲɛmaa n'o bɛɛ mun ye CEDEAO yɛrɛ ka ɲɛmaaba a kɔni y'a yira mun ye an ka jamana transition na ko mun ye jamana ɲɛmaaw ye bɛn mun kɛ n'o bɛ CEDEAO jamana ɲɛmaaw ko fɔ olu ye bɛnkan n'u bɛnna fɛn mun kan k'ale nakun tɛ dɔwɛrɛ ka n'o ci kan ni ka n'o lase mun ye an ka jamana faama kɔni a ma Patrick Ba a y'a yira k'a fɔ ko mun ye ɲɔgɔn ye kɔnɔna o la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye an ka minisiri caman fana tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ Dr Sukali Kokala Mayiga ale tɛ an ka premier ministre ye wa mun ye minisiri Abdoulaye Diop ale fana tun bɛ kɛnɛ kan fo ka taa fara mun ye minisiri caman nka mun ye ganaɲaw fanfɛla la i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye u ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ o bɔlen kɔfɛ minisiri mun fana bɛ yen n'ale b'u ni jamana tɔw ko ɲɛ k'o bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan a ka ja fo ka taa bila mun ye u ka gululɔ Jonathan ale mun tun ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnen ye kabi waati mun na gɛlɛya a surutula an fɛ yan min sera maaw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen de ye ale ka n'an ka jamana o kɔnɔna o la Patrick Ba mun ye Musa Seku Jaabi ye a y'a yira k'a fɔ ko Kuluba i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye Ghana jamana ɲɛmaa n'o ye CEDEAO ɲɛmaa o kɔfɔ ani Assimi ɲɛ ko a kɛra naani ye siga kɔni o to o la wa mun ye fɛn mun na a ti bɛn fɛn mun na a ti se ka tugu cogoya si la mun ye Assimi Goïta a y'o kɔni fɔ mun ye Ghana jamana ɲɛmaa o ye mun ye Ghana jamana ɲɛmaa a ko n'a bɛ CEDEAO ɲɛmaa n'a bɛ ale ko fɔ Nana Addo Dankufa a ko ta ale ye wa a kɔni y'a yira an ka jamana faama o la ale nakun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi mun ye an ka jamana faamaw ye layiru ni ka layiru mun ta olu ye waati tɛmɛnenw na k'a fɔ ko mun ye kalata fɛn bɛɛ lajɛlen bɛna fɛsɛ a waati kɔfɔlen k'u y'o layiru mun ta olu ye k'a fɔ ko o bɛ ko bɛɛ lajɛlen bɛna bɛn ka ban mun ye octobre kalo in kɔni kɔnɔna ma ko ale nana ka na o jate minɛ k'a lajɛ n'o ko o bɛ cogo min na mun y'an ka jamana faama ye n'o bɛ colonel Assimi Goïta n'o b'ale kɔfɔ Abu Safina Jara a ye kamalen a y'a jaabi koyi a ko Mali ye yiri belebele ko Mali ye yiri mun ye i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jamana caman de bɛ o bɛ cɛncɛn fuga o sanfɛla la Mali ye yiri belebele mun ye wa Mali yiri ale yiri o de bolo bɛ taa se ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen o la wa yanni a ka fɛɛrɛ dabali kɛ o yiriba in kana bin a kan ka fɛɛrɛ dabali bɛɛ sigi sen kan yiriba in kana bin nka a kana fɛɛrɛ kɛ n'u ye yiriba in a bɛ se ka sa cogo min na mun y'an ka jamana ɲɛmaa n'o bɛ Assimi Goïta n'o bɛ ale ko fɔ a kɔni ye kɔrɔfɔ ye ni k'a da CEDEAO maaw ka ɲɛmaa o kɛnɛ o kan a tigi b'a ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye CEDEAO maaw siga foyi t'a la jɔyɔrɔ ni Ami kɔni b'u la koyi o sabu kɛ u y'a dɔn k'a fɔ olu ye waati kɔfɔlen mun fɔ ko kalata in bɛna se ka kɛ ka ko o waati la wa a jɔyɔrɔ b'u la fo k'a fɔ ko a jɔyɔrɔ a b'u la mun ye Patrick Ba ko bɛɛ Musa Seku Jaabi n'o bɛ ale kɔfɔ a y'a yira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi mun ye communauté international maaw dɔw bɛ yen ani fo ka taa fara mun ye jamana kɔnɔden dɔw fana bɛ yen politiki maa b'o o la ani a ɲɔgɔnna caman mun y'an ka jamana ɲɛmaa u y'a yira mun ye Ghana jamana masakɛ la k'a fɔ ko mun ye laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bi koyi laɲini ye kelen pewu mun ye fɛɛrɛ dabali bi kɛ Mali kura o ko o bɛ se ka tiimɛ cogo min na ko laɲini o dɔrɔn de ye maa minnu b'a la k'a fɔ ko an ka taa kalata la a k'a ja ko jamana yɛrɛ k'a jateminɛ k'a lajɛ mun ye kɛnɛ in kan i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye u ye dalilu caman de di mun ye Ghana masakɛ a sigilen a ma koyi a ko e k'a jateminɛ k'a lajɛ Mali kan ka kɛ Mali kura de ye fɛn caman kɛra anw ka jamana o kɔnɔna o la o fɛn ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛna ban pewu ko Mali an bɛ don min na ko bi e Ghana jamana ɲɛmaa e k'a jateminɛ k'a lajɛ lakanabaliya o b'anw fɛ yan maa tɛ se ka taa ɲɔnɔ mun ye camancɛ o ɲaaminen don n'o tɛ ni ka na an minɛ Bamakɔ hali bi a b'a la ko an ka taa kalata la o tuma na a jigi dalen bɛ fɛn jumɛn de kan Patrick Ba a ko mun ye Musa Seku Jaabi ye a ko ko ninnu bɛɛ lajɛlen kolo n'a bu a bɔra mun ye Ghana jamana ɲɛmaa a sigilen ɲɛna i bɛna ye k'a fɔ Nana Addo Akufo Abu Safina Jara a t'a dɔn ko nin bɛɛ b'a kɔ a t'a dɔn a tɛ dɔn alors a t'a dɔn y'a fa ye e kun bɛ taa e kun bɛ taa jigin ɲɔgɔn Ghana a kun bɛ taa jigin kɛ pourquoi a ma taa jigin a y'a faamuya dɛ alors mun ye duguli Assimi ye a kɔni y'a fɔ Ghana jamana ɲɛmaa ye o ɲɛna mun ye transition min bɛ sen na bi transition hakilina mun bɛ an la ko sigafɔ mun n'o kan ka kɛ malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ la o la bana minnu bɛ Mali la kabi Ala ka Mali naissance bana minnu bɛ yen bana jugu ninnu an bɛ se ka fura ɲuman sɔrɔ o la cogo min na o de bɛ kɛ sababu ye ni kalata n'o o bɛ kɛ wa n'o sigafɔ in na malidenw mana bɛn fɛn mun kan Abu Safina Jara kalata ko a bɛ kɛ o waati o la a kɔrɔ fɔ kɔni ko siga foyi t'a la mun ye Nana Addo Akufo ye
fɛn kɔni o fɔra a ye parce que ba min ye Musa Seku jaabi a ko hakilila jiginna ni hakili b'a la k'a bɛ mɛn kalo tile 24 Badawu fanga ale ma dafiri o waati a k'a bi don mun na Faransi y'a fɔ ko olu ye kalo 3 kɔnɔna la k'olu ye fɛn dɔ sɔrɔ ni cɛkɔrɔba ye bolo k'u m'o sɔrɔ Lajiburama commentaire k'a kan dɛ non n tana cɛkɔrɔba la kalo 3 kɛla k'olu ye fɛn dɔ sɔrɔ nin bolo ta k'o yanga kalo 3 kɔnɔ maa min ye san 7 kɛ ko m'o sɔrɔ bolo ah non k'a b'a dɔn ko cɛkɔrɔba vraiment a don mais ni kuma mɔgɔ b'a ni kuma na a bɛ fɔ k'i bɛ yan fɛn la awɔ a tɛ se ka faamu dɛ sinon depuis don mun na Faransi petini y'a fɔ Macron a y'a fɔ ne dɔn kɛ awɔ a y'a fɔ k'a fɔ k'olu ye fɛn min sɔrɔ bandaw bolo ko a ma san kalo 3 kɔnɔ k'u m'o sɔrɔ ko san 7 m'o sɔrɔ Lajiburama o tɛ se ka kɛ o ne b'a dɔn ne ko n ko cɛkɔrɔba ko nin y'an yɛrɛ kɛlɛnkɛrɛnnen k'an furu fara nin ala ka parce que b'a fɔ n'i y'a yɛrɛ k'a fɔ a bɛ don min na mun ye Badawu fanga ale kɔni ale dafirila i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest n'a bɛ CEDEAO ko fɔ u ka subaatɔ in tɛ wa mun ye k'u kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ an ka jamana a gulonnen n'u ka sariya sɛbɛn bɛɛ lajɛlen o la fɔlɔ parce que b'a fɔ n'i y'a yɛrɛ k'a fɔ nin ye fɛn dɔ ye an m'an sigi k'a ko kɔni k'o lajɛ mun ye Gana jamana ɲɛmaa a yirala la k'a fɔ ko sigi mun n'o kan ka kɛ n'o bɛ Assisi ko fɔ malidenw kan ka sigili mun kɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛla la ne bɛn kɛra fɛn mun kan ala ta a bɛ kɛ o waati de la a fɔra ye n'an bɛna min kan a bi kɛ o waati de la aw tɛna se ka Mali a kɛ maliden ka tɛmɛ an kan o tɛ se ni basigi nana kuma min a bɛ kɛ an b'an ka kalata kɛ maa min yɛrɛ b'a la ko an ka taa kalata la kɛ a fo ka t'u ka dugu la kɛ e b'a candidat jɔn de la mun bɛ se ka taa u ka dugu la kɛ an bɛɛ jigi bɛ Bamakɔ in de kɛ o ka sɔrɔ a bɛɛ bɔra dugu dɔrɔn ka na e b'a candidat jɔn la bɔdugu bɛ baa bɛɛ la bɛɛ bɔra dugu dɔrɔn u tɛ se ka taa yen u ka taa campagne kɛ ala ka ɲɛ ka d'a ma parce que dɔ sɔgɔmada na an y'a sama ka bɔ le cikan kɔnɔna la Musa Seku Jagu ale ye kalimgalatigi bonya o b'a la ayiwa Pété n'i ye le cikan bila n'i y'o bila fɛn min bɛ wele ko l'indépendant i ka dɔn k'a fɔ ne bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni l'indépendant ye kɛ ni a ka bi arabadonya bɔli ye octobre kalo tile 20 i ka dɔn k'a fɔ premier ministre ni o ye docteur Sokɛli Kokala Mayiga ale don dɛ radio so min bɛ yen walima kunnafoni di sira min bɛ yen n'o bɛ wele ko le journal français i ka dɔn k'a fɔ le monde i ka dɔn k'a fɔ docteur Sokɛli Kokala Mayiga a ko journaliste ko olu ye a ɲininka i n'a fɔ ɲininkali bɛ tali kɛ fɛn min kan o de ye k'a fɔ i ka dɔn k'a fɔ fɛn min bɛ wele ko transition a ma jɔrɔ fanga i ka dɔn k'a fɔ ko a kuntala a tɔ man jan bilen yali ko a na se ka bɔ a ma wa a na se ka bɔ a ma wa walima a na to a nɔ la docteur Sokɛli Kokala Mayiga i ka dɔn k'a fɔ ko a ye kunnafonikɛlaw a ye u jaabi Musa Saɲɔn Kamara ale ka sɛbɛn don koyi ale kɔni a y'a jira k'a fɔ ko docteur Sokɛli Kokala Mayiga i ka dɔn k'a fɔ ko ani kunnafonidilaw le monde mɔgɔ journaliste i ka dɔn k'a fɔ ko ani olu ye baro kɛ barosigi in ka dɔn k'a fɔ barosigi kɔnɔna na docteur Sokɛli Kokala Mayiga a y'a jira k'a fɔ ko Mali élection ko o min ni o kun bolo dalen bɛ ka février kalo tile 27 san 2020 nata ye kɔnɔ k'i ka dɔn k'a fɔ ko kolo tɛ nɛn na ko t'i yɛlɛma a bɔra a ma a bɔra a ma sa a bɔra a ma a ko nin ko banna koyi ne siraw n'u b'an fa n'an fa nin ko kɔni banna n'u b'an fa hali n'a totala maliden kelen de ye o bɛ Mali wuli ka a bɛ kɛ docteur Sokɛli Kokala Mayiga a kɔni y'a jira k'a fɔ ko kolo tɛ nɛn nɔ ko a tɛna yɛlɛma k'a sababu kɛ date min ni o fɔlen kun filɛ nin ye n'o de ye février kalo tile 27 san 2020 a ye k'a dɔn k'a fɔ ko ni transition ko ni dɔ farala a kuntala kan ka se dɔgɔkun damadɔ ma a ka jan ka se kalo damadɔ ma ko kana bala adamadenw nɔ diɲɛ wuli tɛ o ko wa k'o tɛ diɲɛ wuli ko ye diɲɛ wuli ko tɛ dɛ ko c'est pas la fin du monde. Ko diɲɛ wuli ko tɛ dɔ ka fara élection kuntala kan dɔ ka bɔ a la c'est pas la fin du monde k'o tɛ diɲɛ wuli ko ye kalo kelen ka fara kan kalo fila ka fara kan san kelen ko san fila yɛrɛ ka fara kan o diɲɛ wuli de ya a bɛna diɲɛ wuli an na Musa Saɲɔn Kamara ale kɔni a y'a jira an na indépendant kɔnɔ k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi a ye ka dɔn k'a fɔ ko malidenw i ka dɔn k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya a politikimaw i ka dɔn k'a fɔ hakilinaw kɛmɛ fila ye k'a sababu kɛ maa dɔw bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ko olu bɛ ka wuli ka jɔ k'a boloda sira bɛɛ lajɛlen fɛ élection a bɛ se ka kɛ ni a date ye cogo min na maa wɛrɛw fana bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ko olu fana bɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen na transition min ni o filɛ an kunna i ka dɔn k'a fɔ dɔ bɛ se ka fara a kuntala kan cogo min na sababu kɛ baara ɲuman minnu bɛ yen ni transition kɛ bɛ ka o baaraw daminɛ baara minnu bɛ yen olu bɛ se ka taa kunfori foli cogo ɲuman na cogo min na basigi bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogo min na walasa élection ko kuma an ka sɔrɔ k'an da don o kuma na
parce que b'a fɔla docteur Sukaro Kukala Mayiga ko ale kɔni a y'a yɛrɛ ka dɔn ka fɔ nin kunnafoni dilaw la k'a fɔ ko Mali élection ko kuma min ko ni o bɛ maaw da k'a dɔn k'a fɔ ko ni a y'a sɔrɔ k'a fɔ dɔ farala a dɔgɔkun kan tension kan walima kalo damadɔ farala a kan dɔgɔkun damadɔ farala a kan ko a kana bala maaw la ko k'a dɔn k'a fɔ ko o kɔrɔfɔ min filɛ k'o tɛ diɲɛ wuli ko wɛrɛ ye ko wa maaw ka sigi a kan k'a fɔ ko ni foroba lajɛrɛ min ni o kan ka kɛ octobre kalo tile 25 assise min ni o bɛ wele ko assise nationale i ka dɔn k'a fɔ ni o bɛna kɛ octobre kalo tile 25 nata ye a ka dɔn k'a fɔ ko o don jamana kɔnɔdenw ma min fɔ ko baara na kɛ ni o ye a tɛmɛ ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ i da sera président ka jɛɛrɛ jɛkulu min ma ni o bɛ wele ko CEDEAO i ka dɔn k'a fɔ subatɔ k'olu kɔni ye ci gɛlɛn tigɛ k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ élection na kɛ ka kɛɲɛ ni a date ye élection mun ni o bɛ wele ko élection présidentielle ani député kalafili i ka dɔn k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ka kɛ ka kɛɲɛ ni a date ye waati min ni o dira transition mɔgɔw ma a i ka dɔn k'a fɔ ko don kelen kana yɛlɛ a kan parce que i b'a ka fɔ la an bɛ waati min na komi bi i ka dɔn k'a fɔ ko CEDEAO kɔni ko olu bɛ ka juru ta ɲi a Mali gouvernement maaw n'o ye transition maaw fana ye a ko bɛɛ lajɛlen kɛ bɛ ka juru ta ɲi docteur Sukaro Kukala Mayiga a kɔni y'a yira le mois maaw la k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ dɔgɔkun damadɔw la fɛn min bɛ tali kɛ kalo damadɔw la ko Maliden ka sigi a kan k'a fɔ ko o dɔ la fara élection transition kan siga t'a la siga t'a la sa a ka taa ɲa dɔn dɔ bɛ fara kan dɛ o banna an tilal'o la ka ban dɔ bɛ fara kan dɛ an tilal'o la bu an bɛ taa ɲɛ sisan nin n'o tɛ an tilal'o la o parce que ka fɔ la docteur Sukaro Kukala Mayiga ko a y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na komi bi Mali jamani n'i y'a ta k'a lajɛ an ka foroba cakɛdaw ka taa se jamani a politique kow ma i ka dɔn k'a fɔ ko a caman bɛ min ni a domaine kalama don ko a wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kan ka boloda nin waati na waati min kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ o na kɛ sababu ye an ka se ka jamani ka se ka a politique ko k'a sigi sen kan institution ni o ye jamani a foroba cakɛdaw ye i ka dɔn k'a fɔ olu minnu ni olu kun jamɛ ko ka olu sigi sen kan docteur Sukaro Kukala Mayiga a y'a yira kunnafoni dilaw la k'a fɔ an bɛ waati min komi bi i ka dɔn k'a fɔ jamana i ka dɔn k'a fɔ ko olu yɛrɛ minnu bɛ yen ni olu ye politique maaw ye i ka dɔn k'a fɔ an politique maa caman bɛ yen minnu ni an y'an dabiri jamana in na k'a tulu k'a sɛbɛ bisi jamana k'a tulu k'a min o ko i ka dɔn k'a fɔ kalo damadɔ ni o ye san kalo 18 a ko o tɛ se ka jamana k'a dilan dɛ o tɛ se ka jamana dilan dɛ o kɔrɔ ko fɛn min u bɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ communauté internationale hali bi k'u ka jisuma kɛ u kɔliji rɔ k'a sababu kɛ olu ka jamana a mago bɛ min na bi ni o ye foroba Mali ye a ko Mali mago bɛ fɛn min na bi ka se ka fɔ Mali kura a bɛ se ka jɔ cogo min na wa k'o tɛ se ka jɔ fiyewu ko k'a sɔrɔ ni an ma a kɛ transition waati in kɔnɔ parce que b'a ka fɔ la o de Musa Sayo Kamara ye a y'a yira k'a fɔ ko communauté internationale des états de l'Afrique de l'Ouest dɔw bɛ wele ko subatɔ dɔw ko a ma dasurumaya la ko CEDEAO a y'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni ni u ka ko bɛɛ lajɛlen k'u kɛn bɛ ka cikan kɔni k'o tigɛ an ka jamana ɲɛmaaw la min ye k'a fɔ ko octobre kalo nata ye walima octobre kalo a bɛ ban waati min na k'u ka chronogramme kɛ n'o ye ka sɛbɛn bila sen kan walima élection a bɛ se ka kɛ cogo min na labɛn minnu bɛ yen ni u kɛn bɛ k'olu boloda labɛn minnu b'u bolo n'u kɛn bɛ k'u bɛɛ lajɛlen k'o labɛn ka kɛ ni élection ko ye k'u k'o sɛbɛn k'o labɛn k'o ci u ma i tulo bɛ olu ta ye jamana ye olu ta ye Mali ye Badira ka fɔla suba ninnu ma ɲi nka Asimi ye ɲɛguwan de Badira ka fɔla ko CEDEAO y'a jira k'a fɔ ko nin sɛbɛn ninnu ko o ka olu sɔrɔ ka Fasiri ka fɔla i ka dɔn k'a fɔ ko CEDEAO ko ni maa o maa ni o kɔni kɛra sababu ye ka se ka an ka élection min ni a kan ka kɛ a date la a ti kɛ maa bɛɛ ko ni kɛra sababu ye k'a bɔ a ma a ko ni ɲagini min kan k'a ko u la o ta a k'u na jamana in bɛɛ ɲagi o senfɛ maa minnu yɛrɛ kuma la k'u tɛ taa Assisi la o n b'olu dɔw jamana in ka di sa a ka di dɛ non bravo Sokɛli bravo a y'u t'u ka woci la dɔrɔn a ko e ka na i ka don yan u ti perese o Sokɛli c'est un combien a bɛ se a bɛ ko ninnu ɲɛdɔn a ti perese o n'a y'u to a la dɔrɔn u bɛ woci la he a finna yan fɛ transition a ma ɲi a ko he e kana e ka don ni wo ni ŋɔnɔ yan. bɛɛ ko dɔw place minnu bɛ se ka place dɛ mɛ dɔw tɛ minnu wogocila caman bɛ Bamakɔ dɛ Bamakɔ la a tɛ bɛ fɔlɔ docteur Sukaro Kukala Mayiga i ka dɔn k'a fɔ ko hali bi ani kunnafonidilaw u ka kuma kɔnɔ ko k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidilaw ye ɲininkali kɛ a la min b'a jira k'a fɔ ko Bamakɔ ani Faransi cɛ walima Mali ani Faransi cɛ bi i k'a dɔn k'a fɔ ko a na kɛ ni gɛlɛya bɛ ani ɲɔgɔn cɛ dɛ a ko Sukaro Kukala Mayiga i k'a dɔn k'a fɔ Dakɔrɔba a bɛ se kuma jaabi la wala k'a fɔ kuma porokotɛlen ko a ka gɛlɛn fiye o ka bɔ a da kɔrɔ ko a kɔni y'a yira
yira u la k'a fɔ ko cɛ don gɛlɛya a bɛ don maaw ni ɲɔgɔn cɛ ko cɛ fɔ teriya ko a tɛ teriya sa a t'a sa k'a dɔn k'a fɔ ko hali ni a y'a sɔrɔ a b'a o yaba k'i k'a dɔn k'a fɔ o ye olu ni faransi de ta ye ko kolo tɛ k'i k'a dɔn k'a fɔ ko olu ma faransi gɛn bi u ma faransi gɛn sini olu ka perezan yɛrɛ o de Macron ale kɔni a y'a jira k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ faransi a sɔrɔsilakaw la ko olu na jamana ka a fa dɔw ka a bila fɔlɔ ka min ye olu ye k'a fɔ ko olu ye faransi gɛn a ko olu ma faransi gɛn dɛ o yɛrɛ t'a yɛrɛ ma ko olu ye kɔrɔfɔ minnu fɔ ko o de gɛlɛya bɛ u ni faransi cɛ bi faransi b'a ka fɔ la Musa Sayo Kamara a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi ko faransi ko u taara u yɛlɛma ko nka n'o tɛ min ye Mali faamaw ye i k'a dɔn k'a fɔ ko an ma faransi an ma u gɛn parce que b'a fɔ la i ka dɔn k'a fɔ Sokɛli Kukala Mayiga a taara ɲɛfɛ a y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Mali ani faransi la tiɲɛ don gɛlɛya bɛ ani ɲɔgɔn cɛ bi nka hali bi tuma bɛɛ la i ka dɔn k'a fɔ olu mago bɛ faransi a ka dɛmɛ la ka d'a ka dɛmɛ o bɛ Mali ni faransi cɛ baarakɛ ɲɔgɔnya min bɛ tali kɛ politique ko o sira kan min bɛ tali kɛ lakana o sira kan fɛn min bɛ wele ko sɔrɔ ani yiriwa i ka dɔn k'a fɔ ko o bɛ ani faransi cɛ ko o bɛ san caman bɔ parce que b'a fɔ la min bɛ tali kɛ Sokɛli Kukala Mayiga la a kɔni y'a jira k'a fɔ kabini faransi nana an fɛ san 2013 opération Serval opération Barkhane k'a fɔ ko nin opération bɛɛ lajɛlen sigira jamana a camancɛ bolo kan a taa bila kɔrɔnfɛ bolo la nka i b'a ye k'a fɔ ko u nakun ye mun ye kɛrɛnkɛrɛnnenya a ma ɲɛ sa a ma ɲɛ u yɛrɛ b'a kalama a ma ɲɛ parce que b'a fɔ la Sokɛli Kukala Mayiga a kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ kunnafonidila u ye ɲininkali tɛnku a la a bɛ kɛ min bɛ wele ko Wagner mɔgɔw ka nani ko u ka dɔn k'a fɔ u ye Sokɛli Kukala Mayiga u y'a ɲininka a tɛ taa n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min o tɛ Sokɛli Kukala Mayiga a bɛ se kuma la a tɛ taa i k'a dɔn k'a fɔ n'i ko i bɛ ja fila ye togo o togo a bɛ se a yɛrɛ a tɛmɛna o bɛɛ sira fɛ o ko min ye Wagner ko ye a ka dɔn k'a fɔ Sokɛli Kukala Mayiga ko a ma se ka i da turu kalan la a ma se ka kuma kɔrɔfɔ kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ ninnu ye olu le secret défense ye n'a bɛ fɔ nin yɔrɔ ninnu ma ko secret défense o ti fɔ o ti fɔ parce que b'a fɔ la ko Sokɛli Kukala Mayiga a kɔni y'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ don société min ni a kofɔtɔ filɛ ale tɛ société in dɔn bi a tɛ a dɔn sini nka min bɛ ka fɔ maaw fɛ a ko o ye maaw n'u ka hakilila ye min ye société Wagner maaw nani ko ye a y'a dɔn fɔ k'a fɔ hali bi a ko bi ko Sokɛli Kukala Mayiga kunnafonidila minnu bɛ diɲɛ kɔfɛ a y'a dɔn k'a fɔ ko hali n'u ye ɲininkali tɛnku a la tɔgɔ bɛɛ lajɛlen ko Sokɛli Kukala Mayiga ko a tɛ kuma kɛrɛnkɛrɛnnen fɔ u ye dɛ ayi parce que b'a fɔ la Sokɛli Kukala Mayiga ko a y'a ɲini Algérie fɛ i k'a dɔn k'a fɔ ko Algérie k'u tɛgɛ di Mali ma an ka jɛ ka baara in k'a kɛ walasa jadi wale min ni a bɛ jamana in kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ a kɛlɛ a bɛ se ka kɛ cogo min na Musa Sayo Kamara a ka sɛbɛn don min a bɛ indépendance kɔnɔ bete Musa Sayo Kamara foli o bɛ taa ni ka a sɛgɛrɛ a bu Safinɛ Jara ni ye nouvelle édition ne ba ale sama ka gɛrɛ na maa mun kuma na kɔnɔ o de ye Mahamani Ture n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko Subatɔn n'o bɛ CEDEAO maaw ko fɔ yɔrɔ y'a jira k'a fɔ ko sigikafɔ mun n'o bolodalen don an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ nin waati na ko ka sigikafɔ ni ka a ɲɔngiri o waatini bɛɛ mun ye Asimi kɔni y'a jira k'a fɔ aw bɛ ye hali bi wa an kɔni bɛ taa ɲɛ de ko fɔ o siratigɛ la sa mun ye organisation des assises nationales de la refondation n'a bɛ sigikafɔba in ko fɔ sigikafɔ yi t'a la maa minnu yɛrɛ kan ka sigikafɔ in kɛ a ɲɛmaaya taara ka di maa minnu ma Asimi Goyita sina ka degré ni k'a bɔ ten. sera ka bɔ a ma ban wa bitɛn le fɛ yan ça reste un jour c'est le mal aw nana ko ko sigikafɔ bɔ a ma hali Gana yɛrɛ masakɛ hali a ma se Gana ka ɲɛ Asimi sina ka degré bɔ ten bete an b'an ka sigikafɔ an b'a wa ayi maa minnu b'a kɔnɔ filɛ nin n'a bɛ diɲɛ wuli a ka jɛ wuli Fasigaba mun ye Mahamani Ture a ko mun y'an ka jamana faama ye n'a bɛ Asimi Goyita n'a bɛ ale kofɔ duguli Asimu e bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jɛkulu mun n'o o bɛ na baara kɛ mun ye sigikafɔ in bɛɛ lajɛlen bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na a jɛkulu mun ye a ɲɛmaaya kɔni ye mun ye Asimi Goyita ko a kɔni y'a kalifa maa ma jɛkulu in yɛrɛ a tɔgɔ bɛna kɛ ko panel i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye maa caman kɔni bɛ na don a kɔnɔ mun ye politigimaaw bɛ n'u yɛrɛ sɔrɔ a la minisiri kɔrɔ olu fana bɛ n'u yɛrɛ sɔrɔ a la Fatirikɛ ba mun ye Mahamani Ture a y'a jira k'a fɔ ko paneli i bɛna ye k'a fɔ ko a taara ka kalifa maa mun ma ale ye ministre des affaires étrangères kɔrɔ ye de la coopération internationale n'a ko fɔra a bɛ Seyni Mulayi a b'a ale ko fɔ Seyni Mulayi Seyni Mulayi Hayidara awɔ
Zeni Moulay. Et puis, nous l'avons Ataraka Kalfalem. Ministre des zones arides et des semi-arides. Ah bon? Alpha Tamwati. Kabo Wati ni. Ah bon? Ataraka Kalfa Zeni Moulay. Atabarikala. Fatima Kafola. Ako bara jumane bena Kalfa Mouye Zeni Moulay la. Ode baraye. Aka ferani dabali bela jelen ko otika senga. Mouye siga fo munno okanga ke. Siga fo abesega laben tuko muna laben tuko nyumana. Une malide uncha mo mesega nywaye tuko muna. Ku jida. Mouye ne politique ma oka je uka kuma. Ubole ko famuye société civile ma. Uka ferani dabali ke olu bela jelen ga yene siga fo okonna ula. Politique ma o nyine maku ko tuko shila. Ale ma munu be ka fo no ye bamanji korowe. Ane ma munu ya ngolo na blamu ye bolo na sebana. Anko mako munye processus d'Alger. Accord d'Alger ota ale wa. Ane bamanji munu ya ngolo na bla sebana. Munye ko ferani dabali ke Zeni Moulay fe. Ane nunu bela jelen obesega kuma tuko muna. Dine nyemao. Munye anga la de la ko fengoro tu. Olu bela jelen da besega doni baro na tuko muna. Seniga jagulu. Ku bela jelen ka sega do munye ni siga fo okonna ula tuko muna. Parce que ba munye mama ne tuwe. Ya ira ka fo ko fo ine siga fo okera. Allah ba mena ke fe munye. Munye fe munne bengaro kan siga fo okonna ula. Munye paneli mawe. Olu ko ngo o bataki bela jelen faranyanga. Ato di munye jamana nyema uma. Malidongo ka kaketani. Malidongo ko ni ba ana. Malidongo ko akobetani. O bela jelen mega bataki ye. Ngata di munye jamana fama alemma. Parce que ba ka fola. Ako o wati ni kalena. Munye jamana premier ministre no be Dr. Sugel ku kala maiga ale ko fo. Ale fana sina ka degara ni go signé. Ayira ka fo ko mamu mena ka ni jekulu konna ula. No be commission nationale d'organisation. No ba amao ko fo. Asika fo itala ko ma jama ko ni. Ya olu nanu yera soro akonna ula de. Akoni ala je. Munye o commission o jekulu fana o taraka kalfa mama. Ale ye munye ministre de l'équipement et des transports koye. Anga jamana o konna la. Wati muna la di burama kume fangala. O de Mamadou Hashim Kumare. Mamadou Hashim Kumare. Munye commission d'organisation. O jekulu o kalfara alema. O nyama ya ko oba ale bolo. Munye akelenda koy. Iba na ka foko ministre chairman fana o yera akonna la. Ministre koro chairman. Munye Aruna Nyangi. Ale ba ala. Modibo Kajoge. Yero. Madame Traoré Oumou Touré. Ah. Madame Traoré Oumou Touré. Kafo Oumou Touré tenebi. Iga kafo Oumou Touré. Ah yera dvarano. Teme. Ah. Mais ana mangawa. Ani ma fan na manga. Ah, ya be kasika do ale to ko la to. Ala ka nye kadam. Ami. Kasika do ale to ko fole la. Alors, mumbe. Ngakani. Parce que ba ka fola. Akoko fe mu fana ba ko na la. No be critique akoko ko fo. Ibi na e ka fo ko belebele ndo na kono ko. Mu nye shokmar konare. Betri shokmar konare. Abaya, abala. Mais bi je jara fola. Betri shokmar konare. Abala de Shimila. Adonala. No bore. Akai maître Abdraman Ben Mamata Touré. Yero. Ale fana akai. Hein? Mbado kai. Ma chama ko mbe munye ko ngoni okonna ula jagulu nkonna ula patrika ba ko ne ya ka fo ni jagulu munna siglen flani nunne be na asisi bela jele ni ka anyana bo awne mali den chama na siga kuma mali gele gele ya be yoro jume fura jume ne be se ka soro ala tradition re do be fara ka wa do te fara ha ni jagulu ne be na ka so bi ni ko okolo na bu o bela jele fara nwanga ka soro ka ke bataki ka ta dimi anga jamana nyama ma no ba ashimi ko ita ko fo fatiro so mala na anya sama ka bon nouvelle horizon ko na la Amani Touré, ale kalim balatigi ibuye yero. Peut-être que nous avons nouvelle horizon ni e ya bla. Nena sama ka gwelena. Ukodi nouvelle horizon ka no afo jamani kutigi Asimi Goïta. Asimi ka no afo ko baraka yoro mi wele ko direction générale de la sécurité d'État. Est-ce ka no afo ko Asimi Goïta aya chika da kolonji. Est-ce parce que on fola quand on foni oye Demba Conté quand on foni nouvelle horizon kono ale ko nya yera ka fo jamani kutigi Asimi Goïta colonel Asimi Goïta ale côté quand on fo transition ni oye chamajoro fo anyema ale quand on fo ko aye elema do ko adamene na koy ngene quand on fo wulika jomi ni obe jamani abela jere buna ko sebe ni obe wule ko refondation quand on fo ka jamani ka sigi a ses abra ma kono jamani kanu afoka abla malikuwa kanu afoko atita kanu afoni yorodo ma waraka goy parce que ba fola direction générale de la sécurité d'État kanu afoni uluka bara kunyeshini men la kana kanu afo jamani abuna gunka ngere na famo uluka zero ka ani jamani achaka boluka ka jamani yere abela jele boluka kanu afoko jamani kudigi Asimi Goïta aye décret kura do bo kanu afo décret ngoni ko ukara sababu ka direction générale de la sécurité d'État kanu afoko chibo
da koloji o yɛlɛma k'o to a kɛ agence nationale de la sécurité d'État a ɲɛna placé sous son mandat sous son autorité directe a banna o kɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ o cakɛda min gerelen filɛ a ka dɔn k'a fɔ ko a tɛ okumu wɛrɛ kɔnɔ dɛ a bɛɛ ale yɛrɛ nafa kɔrɔ a b'ale yɛrɛ ka autorité kɔnɔ a b'ale ka fanga kɔnɔ a banna o de do kɛ o de do dɛ a o do dɛ a banna o kuma fɛn o fɛn bi kɛ a bi bɔ bɛɛ kalama a bɛɛ a banna parce que b'a ka fɔlɔ ni o ye Demba Kɔnte a y'a jira k'a fɔ ko wa ko kɔrɔfɔ min ni a kuma a ŋunuŋunu a tun bɛ sirɔ a banna ko a dara kɛnɛ kan babalanba k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ jamanikuntigi min ye ni o cogoya ko Asimi Goyita transition a cɛmancɛ fanga o ɲɛma i ka dɔn k'a fɔ ni o ye Asimi Goyita ye Asimi Goyita i ka dɔn k'a fɔ ko a ye kunnafoni a ye a bɔ k'a bin min ni o ye sécurité d'État ye direction générale de la sécurité d'État a i ka dɔn k'a fɔ ko a yɛlɛmana k'a kɛ agence nationale de la sécurité d'État ye wa i k'a dɔn k'a fɔ ko a décret min ni o bɔra n'o de ye a ordonnance ye ni o ye a sɛbɛnfuraw ani a sariya kisɛ papiyew bɛɛ lajɛlen min ni a bɔra san 2021 na 013 i ka dɔn k'a fɔ PT n'o ye PT en PRM du 1er octobre 2021 a ka dɔn k'a fɔ Asimi Goyita a ko a ye i ka dɔn k'a fɔ a ye cakɛda kɔrɔ min filɛ nin ye ni o ye direction générale de la sécurité d'État ye a ko a ye a décret a y'a ta k'a yɛlɛma k'a kɛ agence nationale de la sécurité d'État ye n'i ye nin cakɛda in ta k'a lajɛ ko fɛn min bɛ tali kɛ maa 89 la wa ko i ka dɔn k'a fɔ ko olu de bɛna baara kɛ a kɔnɔ wa maa 89 in na ko a ɲɛmaya ko o t'a bɛ ka di maa dɔ ma ni o ye directeur ye i ka dɔn k'a fɔ ko o ni a ka taamaɲɔgɔn n'o ye directeur ani adjoint ye a ka dɔn k'a fɔ directeur a n'a ka dankan wa ko o ka fara maa tɔw kan ko olu de bɛna baara kɛ nin cakɛda in na parce que i b'a ka fɔ la agence nationale de la sécurité d'État k'u ka baara ɲɛsin bɛ fɛn min ma o de ye ka se ka jamana k'a lakana ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ jamana ale bɛ se ka lakana cogo min na ka lakana ka dɔn k'a fɔ jamana a foroba cakɛdaw jamaniden ni a bolomamaw bɛɛ ka dɔn bolomafɛnw k'a bɛɛ lajɛlen ka se ka an lakana k'o y'u ka baara ye parce que i b'a ka fɔ la wa i ka dɔn k'a fɔ nin cakɛda ye ko u kan ka wuli ka jɔ k'a boloda wulikajɔ kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ ka ɲininiw k'o kɛ ɲinini minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni olu bɛ se ka tali kɛ jamana gwɛlɛya kan bagabagaw ani gwɛlɛya minnu ni o b'a fɛ ka jamana k'a sɛgɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ k'u kan ka kɔn ka wulikajɔ k'a boloda walasa ka se ka jamana kɔnɔdenw ka se ka an lakana ani an bolomafɛnw ko o y'u ka baara nasira dɔ ye parce que i b'a ka fɔ la ko agence nationale de la sécurité de l'État k'u ka baara dɔ fana ɲɛsin bɛ fɛn min ma i ka dɔn k'a fɔ ko o ti dɔwɛrɛ dɛ o de ye ka se ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen kɛ i ka dɔn k'a fɔ ni maa minnu bɛ yen walima maa jugu minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka dankari a Mali a sɔrɔ ko la a kɛra Mali a kɛra kɔfɛmaaw ye o maa minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka na jamana ka na a kɔnɔ i n'a fɔ min ni o bɛ wele ko espionnage i n'a fɔ ka na ɲɛɲininiw k'o da k'o jamana k'a sɛgɛrɛ ka min bɛ tali kɛ kunnafoni kow la ka na olu ɲɛɲini a ye ka dɔn k'a fɔ ni o maaw ni olu bɔra jamana kɔfɛ ou bien jamana kɔnɔ ko agence nationale de la sécurité d'État u kan ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka kunbɛnli da olu ka jɔ la parce que i b'a ka fɔ la bagabagaw kan ka kɛ u fɛ walima u kan ka wulikajɔw kɛ wulikajɔ minnu kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ ni maa minnu fana bɛ yen ni a y'a sɔrɔ u b'a fɛ ka kunnafoni jugu ka a fili bɔlɔlɔ k'a sanfɛ kunnafoni minnu ni o tɛ kɛ sababu ye ka jamana k'a dilan n'o tɛ kɛ sababu ye ka jamana k'a jɔ walima cani kunnafoni minnu ni o bɛ maaw bolo k'o fili bɔlɔlɔ sanfɛ i ka dɔn k'a fɔ ko u kan ka o wulikajɔ k'olu bɛɛ lajɛlen k'o boloda kosɛbɛ sira ka fɔlɔ u ka baara ɲɛsin bɛ fɛn min fana ma k'o de ti dɔwɛrɛ fana k'o de ye ka se ka fɛn min bɛ wele ko ka se ka bagabagaw k'o ta maa minnu bɛ yen ou bien jɛkulu minnu bɛ yen walima organisation minnu bɛ yen walima opération minnu ni o bɛ ka kɛ mɔgɔ fɛ maa minnu bɛ yen ni ka dɔn k'a fɔ ni ŋaniyajuguya bɛ u kɔrɔ ka ɲɛsin jamana ma i ka dɔn k'a fɔ a kɛra jamana wɛrɛ ye o a kɛra maa wɛrɛw ye o a kɛra faraɲɔgɔnkan jɛkulu ye o i n'a fɔ groupe terroriste o a ɲɔgɔnnaw ko tɛ wa i ka dɔn k'a fɔ k'u kan ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ wa ko ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen kalama k'a kunnafoni k'a da lakanabaw tulo kan a banna seba ka fɔlɔ a ko agence nationale de la sécurité d'État kura min ni o sigilen filɛ nin ye k'u ka baara ɲɛsin bɛ fɛn min fana ma o de ye ka fɛɛrɛ ni a dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ maa minnu bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ni juguya kɔni bɛ u kɔnɔ san ani waati bɛɛ lajɛlen na ka jamana kɔnɔdenw k'olu sɛgɛrɛ fanga yɛrɛ ka se ka ale k'a lagosi i ka dɔn k'a fɔ ko wulikajɔ k'u kan ka olu sɛgɛrɛ siga t'a la seba ka fɔlɔ a ko agence nationale de la sécurité d'État
i ka dɔn k'a fɔ ko nin cakɛda kura ye ko a sigilen filɛ nin ye wa ko ka a ɲɛsin président kura transition a ɲɛma k'a bila ale yɛrɛ k'a nakakɔrɔ k'a bila a nakakɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ agence nationale de la sécurité d'état a falenna min na n'o ye direction générale de la sécurité d'état ye ko fɔlɔ o tun bɛ cogo min na k'o taa kun bɛ k'o ɲɛsin premier ministre k'o kun bɛ premier ministre nakakɔrɔ nka yɛlɛma min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ o de ye k'a fɔ agence nationale de la sécurité d'état i ka dɔn k'a fɔ ko ale kɔni ko a bɛ Assimi Goïta ale yɛrɛ nakakɔrɔ wa maa minnu ni a kɛlen bɛ k'u ta k'u bila a ɲɛmaaya la n'o ye directeur ye ale directeur n'a ka adjoint wa ko ale yɛrɛ ka maa talonw do danaya bɛ maa minnu kan k'a fɔ a jigifa bɛ maa minnu kan Assimi Goïta ko a kɛlen filɛ k'olu ta k'olu bila nin ko in ɲɛmaaya Assimi filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ an ye min bɔ nouvelle horizon kɔnɔ débat politique u ka sɛbɛn don baara ɲɛna kosɛbɛ Assimi a ɲɛna arajo ye Nura fɛn min ye 94 tɔmi munumunu 5 an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani Wɛrɛda o la nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 abu ne bɛ bolo don indépendant ne b'ale ta ti cɛw indépendant ni y'a ta maa mun kuma la kɔnɔ o de Ablaye Jara a ko Ablaye Jara a y'a jira k'a fɔ ko mun ye au conseil islamique du Mali ne a kofɔra a tɛ ACI a to o kofɔ wa mun ye jɛkulu belebele mun bɛ anw ka jamana o kɔnɔ la yan n'a bɛ kuma alisilamɛw tɔgɔ la ko mun ye gouvernement ye a ye sira kɔni di u ma ka mandat yɛrɛ kɔni ka a ta ka d'u ma k'u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ u ni bamanciw bɛ se ka sigi kuma an bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na bamanci minnu ko don n'a bɛ yada agali n'o bɛ ale kofɔ fo kana bila mun ye Amadu Kunfa ale la ko fɛɛrɛ ni dabali ka kɛ an ni ninnu bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na walasa mun ye joli bɔn mun bɛ sen na joli bɔn in a bɛ se ka jɔ cogo ci la joli bɔn in a bɛ se ka jɔ cogo min na ko fɛɛrɛ ni dabali ka kɛ mun ye au conseil islamique du Mali maaw fɛ k'u ko o baara k'o timɛ fatigi ba mun ye Ablaye Jara a ko an ka jamana gouvernement i bɛ na ye k'a fɔ k'u kɔni bɔra ka mun ye mandat kɔni ka a di au conseil islamique du Mali kɔni o ma koyi k'u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ani bamanci jɛkulu ninnu sa n'a bɛ Ansardine n'o bɛ yada agali n'a b'ale tɔgɔ la fo ka taa fara mun ye Katiba Ansardine n'ale bɛ cɛkɔrɔba nɔgɔlen ni n'o ye Amadu Kunfa ale tɔgɔ la ko fɛɛrɛ ni dabali ka kɛ ani ninnu bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na walasa mun ye joli bɔn ye a bɛ se ka dan cogo min na fatigiba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ waatiw kɔni tɛmɛna mun ye sigafɔ dɔw kɔni o tɛmɛna mun ye an ka maa ninnu cɛ n'o bɛ au conseil islamique du Mali maaw ko fɔ u ni mun ye bamanci dɔw kɔni cɛ kɛrɛnkɛrɛnla mun ye ɲɔnɔdugu o kɔnɔna u la Ablaye Jara a y'a jira k'a fɔ ko mun ye tarata don k'i bɛ na ye k'a fɔ an ka jamana gouvernement ale kɔni ye laɲini kɔni k'o kɛ laɲini kɛra maa mun ka sira fɛ n'o bɛ ministre mun bɛ n'ale bɛ diinɛ ko bɛɛ lajɛlen o ɲɛnabɔ laɲini kɔni kɛra ale ka sira o fɛ ko a ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ ka mandat ni k'a di mun ye au conseil islamique du Mali maaw ma o au conseil islamique du Mali maa mun yɛrɛ n'a ɲɛmaaya bɛ Cherif Ousmane Madani Haidara ale bolo k'u ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ u ni bamanciw bɛ se ka sigi cogo min na an bɛ se ka kuma fatigiba ka fɔ la i y'a fɔ nin ye laɲini ye a mɛnna koyi o sababu kɛ n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ dialogue national inclusif na a kɛra 2019 sigafɔba mun kɛra Lajiburama fanga waati a sigafɔ kɔnɔna la bɛnkan n'a kan ko an ni ninnu kan ka sigi an ka kuma fatigiba ka fɔ la a ko kabini waati mun kɔni na kibaruya kɔni ko a dira nka kibaruya in kɔni ko maa caman kɔni ye kibaruya in kɔni sɔrɔ don jumɛn de la tɛnɛn don ni kana dugujɛ mun ye tarata don sufɛla la mun ye samedi 26 mars ale kɔnɔna u la mun ye Ousmane Madani Cherif Haidara y'a bani ale ka muludu kɛnɛ kun to o kɛnɛ kan wa ko i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye maa dɔ kɔni olu kumara maa mun yɛrɛ bɛ sa n'an ko a ma ko Mufa Haidara ale de ye mun ye au conseil islamique du Mali o vice président o ye Mufa Haidara ko a y'a jira k'a fɔ ko gouvernement ye sira kɔni ka a d'u ma ko ni bamanciw bɛ se ka sigi ka kuma cogo mun na a sɛbɛnba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ Mufa ka fɔ la a ko nin ye sira kura de ye ko mun ye kɛra ka kɔrɔ ko nin o tɛ kelen ye ko nin kɔni ye sira kura de dayɛlɛlen ta fɛɛrɛ dabali bɛ se ka kɛ cogo min na mun ye bamanciw an n'u bɛ se ka sigi ka kuma cogo min na mun ye joli ko a bɛ se ka dan cogo min na nka a ka ɲi dan yɔrɔ mun b'a la maa minnu taara a négociation fɔlɔ kɛ ɲɔnɔkaw fɛ yen u k'olu bɔ a la n'u bɛ taa se u ka taa ni maa wɛrɛ u kana ɲɛna DG kɔ dɛ ale yan awɔ ale bɛ se ka taa la ale bɛ se ka taa yanni a k'ale bɛ siran maa ye jamana in kɔnɔ ka a bɛ siran ale ɲɛ dɛ a bɛ siran ale ɲɛ a bɛ siran ale ɲɛ Maru Mayiga tɛgɛ bɛ den tɛ ka tɛgɛ dɔ n'a bɛ siran ale ɲɛ tɛgɛ wuli ɲɛ kan ale y'a fara kulo kɔnɔ nka ko o tɛgɛ kelen juguyara koyi ale y'a fara kulo kɔnɔ taara n'u ni Maru ma taa a ma sogolo dɛ ba n'u bɛ taa Maru bɛ yan hali Mufa Haidara mun filɛ nin ye ko Mufa Haidara est-ce que u t'o bɔ a ɲɛmaaya la ayi parce que ɲɔnɔkaw fɛ yen ale kuma a kuma la a yɛrɛ ka fɛn mɔgɔ ma taa n bɛ ɲɔnɔ daro
olu ka bila kɛrɛfɛ ɲɔnakaw fɛ u taara kɛ a ma tɛmɛ kalo 1 kalo 2 kalo 3 ka mankan wula tuguni non mais ça veut dire que ça a été mal négocié o de don sa voilà bon a bɛɛ bɛna ala ka ɲɛ ka ami fatigiba ka fɔ la a ko zen na kɔni mun ye a yirala k'a fɔ ko mun ye fɛɛrɛ dabali bɛɛ la i ka sigi sen kan mun ye joli bɔ a bɛ se ka dan cogo min na pepepewu mun ye fatigibaba ye Ablaye Jara a ko ne au conseil islamique maa dɔw kɔni ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru la olu kɔni y'a yir'u la k'a fɔ ko don n'a nataw la jɛkulu minnu bɛna kɛrɛnkɛrɛn mun ye au conseil islamique kɔnɔna la ka nin baara in kɔni k'o timɛ o jɛkulu maaw kɔni k'u kunnatigɛ ko a na dɔn fatigiba ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ kibaruyaw kɔni o sɔrɔla munumunu kumaw kɔnɔna u la i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye au conseil islamique du Mali maaw n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko baara bɛna d'u ma k'u ni Bamanciw ka sigi ka kuma nka fɛn dɔ kɔni bɛ yen ko sigi ka kuma o ti k'o kan dɛ o ye fɛn mun ye a tɛ se ka négocier cogoya si la ni Bamanciw ko k'u tɛ taa o kɔ ayiwa n'a a y'a ko jɔ pepepewu bunjeli o bɛ kɛ parce que b'a ka fɔ la a k'o ye fɛn jumɛn ye siga foyi t'a la mun ye an ka jamana ɲɛma a bɛ n'a ɲɛfɔ au conseil islamique du Mali maaw ye a k'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye pays laïque di o ni Bamanciw taara fɔ ko Mali ka bɔ pays laïque la ka kɛ mun ye pays islamique ye ko o tɛ négocier dɛ ça c'est négociable o tɛ se ka négocier ayi non o tɛ négocier o tɛ négocier o fɔr'u ye jamani k'a kɛ sariya jamani awɔ ayi non o kuma tɛ o kuma kɔni aw kɔni aw bɛɛ kɔnɔ c'est un pays laïque awɔ alors o kɔni n'a ma ye k'a fɔ ko a bɛ taa ci kɔni na pays laïque kɔni a tɛ wuli ka bɔ ayi n'u ye o kuma caya dɔrɔn kasi k'u siri ka na n'u ye awɔ e siri tɛ ko ye dugawu de kɛ i ta minnu taara ci lase la o la olu ɲuman ka si ma ye fatirikɛba ka fɔ la a ko ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ anw ni baba faransi cɛ bi aw sa furula ye ne yɛrɛ ko i kana fɔ baba ne yɛrɛ fɔ baba a bɛ faamu da la voilà a tout dafili tout dafili awɔ tɛmɛ mun ye faransi ye Macron o t'ale ka jamana ye wa i bɛna ye k'a fɔ k'a bɛ waati minnu na badaw fanga kɔni ale dafila mun ye Macron a y'a yira k'a fɔ ko mun ye an ka jamana ɲɛma ko hakilina b'u la nin waati laban in na k'u bɛ fɛ u ni Bamanciw ka sigi ka kuma de n'o hakilina b'u la n'o hakilina b'u la u k'a filɛ k'a fɔ k'u ni faransi tɛna jɛ k'o baara kɔni kɛ cogoya si la o sabu kɛ mun ye faransi tɛna tugu mun ye Bamanci ci kɔ k'a fɔ k'u bɛ Bamanci kɛlɛ k'o jɔ ba k'u tɛn'o jɔ cogoya si la wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko anw de bɛna sigi ka kuma k'olu fɛla ko tɛ bi wa u fɛla ko kɔni tɛ sini wa fɛn min don a tɛna bɛn o ma bi wa a tɛna bɛn o ma sini n'a ma ɲɛ o kɔ o so ni kasa ko a b'a cɛ ka taa a donni kama a fɔra a y'a fɔ n t'a dɔn ni hakili b'a la Macron sakɔrɔtala ye a y'a fɔ Fasido an y'a sama ka bɔ mun ye indépendant kɔnɔna la Ablaye Jara ale kalimukalatigi bonya o b'a la peut-être kɛra k'a fɔ le soir de Bamako mɛ tɛgɛ don mɛ bɔ ni sɛbɛn min ni o ye soir de Bamako ye soir de Bamako ka kɛ ni a ka bi bɔli ye Yusufu Konate a ka sɛbɛn tɛ wa a ye k'a dɔn k'a fɔ ni da sera Usumani Maradi Sherifu Hayidara Yabani a ye k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Mawuludu fɛtiw la a ye k'a dɔn k'a fɔ ko a ɲɛnamaya a ɲɛnamaya kosɛbɛ Yusufu Konate a ko soir de Bamako kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ Mali silamɛw k'a fɔ ko taratadon ni o bɛnna octobre kalo tile 19 ma a k'a dɔn k'a fɔ walasa ka se ka an kuntigi ni o ye prophète Mahamadu i ka dɔn k'a fɔ paix salut sur lui a k'a dɔn k'a fɔ ko kisi ni nɛɛma b'a ye a ko fɛn min bɛ tali kɛ ale ka naissance la ni o ye a ka bagini a ɲɛnamayali a k'a dɔn k'a fɔ ko a kɛra Mali kɔnɔ a fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ parce que b'a ka fɔ la a k'a dɔn k'a fɔ ko ka kɛɲɛ ni an ka fɛɛrɛ kɔnɔnaw ye k'a dɔn k'a fɔ balontanterɛnw a ko a bɛɛ lajɛlen kun kɛ bɛ wajibi kɛ yɔrɔ ye parce que b'a ka fɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya maa min bɛ yen ni o ye Usumani Madani Sherifu Hayidara i ka dɔn k'a fɔ le guide spirituel Ansar Dini a ka dɔn k'a fɔ Haut Conseil islamique o président ba a ko a ka stade du 28 mars a ko faamaw ko u tilala k'a di a ma parce que b'a ka fɔ la Usumani Madani Sherifu Hayidara ni ale de ye Ansar Dini o ɲɛmaa don a ka dɔn k'a fɔ ko stade du 28 mars ko a fara i ko lahara bɔlɔba a sababu kɛ ka dɔn k'a fɔ sago sa nin baara in ko u bi a boloda baara min ni o bɛ tali kɛ ka dɔn k'a fɔ an kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛma ba ye ale ka naissance ni o ye bagini ye ka dɔn k'a fɔ o ɲɛnama ye o fɛtiw kɔnɔna na parce que b'a ka fɔ la a ko di waati min na i ka dɔn k'a fɔ ko don kɛra stade kɔnɔ ni o ye balontan yɔrɔ ye a ka dɔn k'a fɔ Usumani Madani Sherifu Hayidara a kumana a ka tɔndenw fɛ Usumani Madani Sherifu Hayidara a kumana alisilamɛw fɛ k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko waati min na an bɛ don balontanterɛn kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛ kun bɛ balontanterɛn a dilancogo ɲuman la parce que b'a ka fɔ la Hayidara Usumani Madani Sherifu Hayidara a y'a ɲini tɔndenw fɛ kalandenw alisilamɛw bɛɛ lajɛlen ko an k'an to an nɔ la wa an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ min
ye k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ gazon na k'a fɔ ni o ye tubabu bin ye a ye k'a dɔn k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ minɛn fɛn o fɛn ni a bɛ balontan yɔrɔ a kɔnɔna na an ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ an kana foyi caman parce que i b'a ka fɔ la a ko di Usumani Madani Sherifu Hayidara a kɔni a y'a yira k'a fɔ k'i ka dɔn k'a fɔ ko nin ye hɛrɛba ye k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ hali olu bɛ nali min kɛ nin 26 mars in kɔnɔ san o san i ka dɔn k'a fɔ olu ka kalandenw bɛ yen u bɛ baara caman fana k'a boloda kɛrɛnkɛrɛnnenya i ka dɔn k'a fɔ ɲɛgɛn minnu bɛ stade 26 mars kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ kalandenw u bɛ bɔ k'olu jɛ parce que i b'a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ dingɛ minnu ni olu bɛ a kɛrɛdaw fɛ wa i ka dɔn k'a fɔ a lamini bɛɛ lajɛlen i ka dɔn k'a fɔ dingɛ misɛnnin fɛn o fɛn bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ko u ka kalandenw ko u bɛ bɔ ka olu bɛɛ lajɛlen k'o baaraw kɛ parce que i b'a ka fɔ la o de ye Yusufu Konate a y'a yira k'a fɔ ko Usumani Madani Sherifu Hayidara a y'a yira k'a fɔ ko nin kɛli ko a ka kan k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ ko stade 26 mars ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko wa ko dɔwɛrɛ tɛ ko an malidenw ko an yɛrɛ de ka impôt don wa i ka dɔn k'a fɔ ko n'i ye Mali silamɛ ta k'a lajɛ 90% kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada la ko maliden bɛ t'i jɔ fɔ maa 90 Nbaɲango la ani silamɛ u bɛ t'i jɔ maa 90 Nbaɲango la parce que i b'a ka fɔ la Usumani Madani Sherifu Hayidara k'i ka dɔn k'a fɔ ko a y'i to nin mawuludu sɛbɛn ko les 4 vérités ko a fana a y'o fɔ jamana ɲɛmaaw ye a ka cɛ naani a y'o fɔ wa ayiwa parce que i b'a ka fɔ la o ɲɛna Usumani Madani Sherifu Hayidara a y'a yira k'a fɔ ko a bi foli ni tanu ta ka jamana k'a ɲɛmaaw sɛgɛrɛ ka d'a kan i ka dɔn k'a fɔ lakana ko n'i y'a mɛn changement ko a daminɛna k'a sababu kɛ jamana ɲɛmaaw ko fɛn min bɛ tali kɛ lakanabaw la i ka dɔn k'a fɔ san o san i ka dɔn k'a fɔ lakanaba 200 ka se 300 ma i ka dɔn k'a fɔ ko olu bɛ olu san olu bɛ o wari k'o bɔ o wari bɛ ansari kun parce que i b'a ka fɔ la ko ɲinan i ka dɔn k'a fɔ ko ana Asimi ka ani gouvernement k'u fɔ k'u waleɲumandɔn minisiri min ni o ɲɛsin bɛ diinɛ ko ma ka bɛɛ lajɛlen k'u fɔ k'a sababu kɛ i ka dɔn k'a fɔ lakanaba ma 1500 o joli maa 1000 ani 500 maa 1000 ani 500 a ka dɔn k'a fɔ ko u y'o di u ma 1000 ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen lakana o ɲɛna an ka taa o ɲɛna parce que i b'a ka fɔ la i ka dɔn k'a fɔ Usumani Madani Sherifu Hayidara a y'a yira k'a fɔ ale kɔni a b'i to nin kɔrɔfɔ in sɛbɛn jamana ka kuma jamana ɲɛmaaw fɛ fɛn min bɛ wele ko lakana i ka dɔn k'a fɔ ko u k'a sabati Usumani Madani Sherifu Hayidara a ko a bɛ min fɔ Asimi Goyita ye k'a fɔ baara a bɛ a bolo olu kɔni sigi bɛ k'u lajɛ n'a ɲɛna i ka dɔn k'a fɔ u n'a tigɛra f'u kun n'a ma ɲa i ka dɔn k'a fɔ ko sini ko u b'a fɔ dɛ parce que i b'a ka fɔ la Usumani Madani Sherifu Hayidara a y'a yira k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi k'a ɲini Asimi Goyita fɛ i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ka tɛgɛrɛ fɔ bi maa minnu bɛ yen n'u bɛ guru haha la n'o ye Magangolo ye maa minnu bɛ yen n'u bɛ tɛgɛrɛ fɔ la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ video fukɛ la walasa ka se k'a tɔgɔ k'a ja minnu bɛ fɛ k'a tɔgɔ can i ka dɔn k'a fɔ ko a k'i ɲɛ tugu k'a k'a ka baara kɛ parce que i b'a ka fɔ la Usumani Madani Sherifu Hayidara a y'a yira i ka dɔn k'a fɔ stade 26 la k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi jamana mago bɛ min na k'o de ye refondation ye refondation wa k'o tɛ se ka kɛ fiyewu a ye ka dɔn k'a fɔ ni dɔw ɲɛ ma kumu dɛ kosɛbɛ a tɛ taa o kɔ dɛ ayi a tɛ taa o kɔ abada dugutigi kɔrɔ tɛ dugu ɲɛlen fɛ o a tɛ taa o kɔ ni ko k'i bɛ jamana refondé a tɛ taa fɛn caman kɔ dɛ maa mun degelen don 5000 dunna tile kelen kɔnɔ ne ko fɛɛrɛ bɛna kɛ ko hali 1000 ko kan'o sɔrɔ o sabu k'a taa sɔrɔ jɛlenya kan o n'a fɔra ko fɛɛrɛ bɛna kɛ maa kelen o bɛ maa 1000 dunyɔrɔ dun k'o ko ka dabila tɛ lafiya dɛ jamana in kɔnɔ tɛ lafiya dɛ Usumani Madani Sherifu Hayidara ale bi a kuma na a y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ Asimi Goyita la mankolongɛlaw i ka dɔn k'a fɔ maa minnu ni u b'a fɛ ka dunun ka ani bala k'o gosi a kɔ u tɛ k'a fɔ ko a ka olu ye k'u to yen maa minnu bɛ yen ni olu bɛ fɛ ka don a kan ko u bɛ a moriyaw kɛ minnu bɛ yen ni olu bɛ fɛ ka don a kan u bɛ somayaw kɛ walasa a ka to fanga la ko a kana olu lamɛn dɛ a kana lamɛn ka fɔ la jamana ɲɛmaa dɔw bɛ yen tɛmɛnenw na k'olu y'u wakili don somaw la ɲɛmaa tɛmɛnen dɔw bɛ yen an ka n'a bɔ dɛ bani an ka n'a bɔ n ma don yɔrɔ ɲini bani yan karamɔgɔ ka n'a bɔ ɲɛ bɛ zoro bulokini dɔ b'i bolo e tun b'a fɛ ka don yɔrɔ ɲini wa yan bani b'o to yen sa parce que i b'a fɔ ko ya bani ko a y'a yira Asimi Goyita la i ka dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ k'a nɛgɛn ka don a kan walasa a ka to fanga la ko a kana u lamɛn minnu bɛ yen n'u b'a fɛ ka don a ka ni somaya sira ye minnu b'a fɛ ka don a ka ni moriya sira ye ka d'a kan jamanikuntigi dɔw bɛ yen i ka dɔn k'a fɔ ko olu ka fanga cana k'a sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ mori dɔw bɛ ka olu nɛgɛ ko dɔw yɛrɛ bɛ yen ko somaw tun bɛ k'olu nɛgɛ ko olu ka fanga cana ko k'a to u bɛ moriw ni nasu moriw ka nasu kan dɔw bɛ ni nasi mun f'u fin
parce que la voilà il ka ka fɔ ko Asimi Goïta fɛn min bɛ tali kɛ Aïdara la kɔni a y'a jira k'a fɔ min bɛ wele ko Marabuta o ye Moriyaw ye ni Somayaw ka ka fɔ ko maa minnu b'a fɛ ka don a kan a k'olu bila pewu ka ka fɔ baara a k'a kɛ cɛ kan ni a b'a fɛ ka jamana in k'a jɔ min ni o bɛ wele ko refondation ni u ye sira min ye a kɔrɔ wa i ka k'a fɔ ko u bɛ a dɛmɛ o la bi u b'a dɛmɛ o la o diyara maa ye u n'a dɛmɛ o la o ma diya maa ye u n'a Asimi dɛmɛ o la k'i ka k'a fɔ ko baara de bɛ Asimi bolo k'a sababu kɛ i ka k'a fɔ jamana in waati o waati i ka k'a fɔ n'i ye a dilanni k'a bolo da maa caman bɛ minnu ni olu n'a sɔrɔ ka ye i contre la maa caman bɛ minnu ni olu bɛ kɛ i jugu ye a kɛra jugu lamɛn i ka k'a fɔ jamana in a bɛ dilan cogo min na a na k'a ye min ye i ka k'a fɔ ko u bɛ a kɔ wa b'a su. a ye gɛrɛ kura de bɔ wɔyɔ kɔ gɛrɛ kura bɔ tɛ taa wɔyɔ kɔ a tɛ taa kɔ kosɛbɛ a tɛ taa kɔ dɛ gɛrɛ kura bɔ kɔni a tɛ taa wɔyɔ kɔ dɛ Abu. Yusufu Konate ko i ka dɔn k'a fɔ ko Aïdara a y'a jira a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ hakilina ɲuman min ni o bɛ jamanakuntigi la o ye Asimi Goïta ye o hakilina ɲumanw olu n'a démocrate bi u n'a démocrate o kuma hakilina ɲuman min bɛ a bolo n'o ye jamana a jɔli siraw ye o ye ka se ka tiɲɛ k'a fɔ jamana ka se ka a bila sira ɲuman kan yurugu k'o kɛlɛ min bɛ tali kɛ fantanw na o ka jɔnya ko i ka dɔn k'a fɔ ko o kɛlɛ ko u b'a dɛmɛ o la Basiri filɛ nin ye i ka dɔn k'a fɔ an ye min bɔ Soir de Bamako kɔnɔ Yusufu Konate Abu Safinɛ Jara ne ye soir de Bamako bila ne ba o soir de Bamako kelen ne ba ale sama ka gɛrɛ na n'i y'a sama ka gɛrɛ na maa mun kuma na kɔnɔ o de Umaru Angoyiba dɔgɔnɔkɛ a ko an ka taa Mondoro n'an taara Mondoro i bɛ na ye k'a fɔ ko Bamanju kɔni ye binganni wale ni k'a ta k'an ka maaw kɔni o sɛgɛrɛ dɛ nka mun ye n'a jɛra fɛnɛ a bɛ se fila Umaru Angoyiba a ko siga foyi t'a la mun ye Bamanji maa fila an ye olu bɛɛ lajɛlen k'u daji mun ye u ka marifa caman o minɛ na marifa bali caman fana o minɛ u bolo mun ye Umaru Angoyiba a ko tɛnɛndon n'o bɛnna octobre kalo tile 18 ma san 2021 i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye diinɛ marifatigi dɔw kɔni u wulila mun k'u kunda dugu kan dugu min n'an k'a ma ko Mondoro waati la k'u ye marifakisɛ kɔni u y'o kɛ sanfɛ an b'a fɔ min ma ko rafale o caman kɔni sommation u y'o o caman de kɛ sanfɛla o la Bateliba ka fɔ la a ko n'i dun ye Mondoro jateminɛ k'a lajɛ tɛmɛ ayi cɛni tɛ mɔgɔ bonya dɛ sɛbɛn kalan e ka tɛ wari ma di fɔlɔ e ka tɛ wari ma di a ma di dɛ i ka sɛbɛn kalan a ma di dɛ i ka tɛ wari ma di dɛ mɔgɔ kunnafoni jɔ cogo i ka tɛ wari de ma di a ma di tɛ wari ma di Alima b'a di e ta ma di ayi n'Alima kɔni Alima ɲare b'a di ale b'a di an muso tɛ wa a b'a di ale b'a di e bɛ ne kunna na te nɔfɛ ka ne muso to yen a b'a bila ka na sisan kɔma Alima ɲare a b'a ci sisan Umaru Angoyiba a ko ale de kɔni y'a jira k'a fɔ ko mun ye Bamanju kɔni ye u wulila ka nin baara de kɛ ka ɲɛsin mun ye Mondoro kɔni o kɔnɔna o ma ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ Mondoro ye dugu ye bi mun ye an ka lakanabaaw bɛ yen ani mun ye jɛkulu dɔ fana sigilen bɛ sen kan Mondoro n'a bɛ sifinnakaw kofɔ n'o bɛ jeunes kofɔ olu kɛlen bɛ ka kɛ jɛkulu ye ni ka fara ɲɔgɔn kan walasa mun ye u bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka lakanabaaw ma cogo min na u ni lakanabaaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na k'u bolo di ɲɔgɔn ma mun ye Bamanju ninnu ye u bɛ se k'u lakari cogo min na Bateliba ka fɔ la a ko mun ye n'i ye ko jateminɛ k'a lajɛ mun ye Bamanju a donni kama u kɔni y'u kunda ni dugu kɔfɛlen kan nka mun ye an ka lakanabaaw ni sifinnaka ninnu u wulila k'u jɔ dɛ mun ye Bamanju ye u sebakɔrɔ gɛn a caman kɔni taara ka kɛ marifa kɔni k'o to wa i bɛ na ye k'a fɔ ko maa fila ko an y'o fatu u ye Bamanju ninnu gɛn u sebakɔrɔ gɛn Abu Safinɛ Jara Bamanju ninnu ni dun y'a jateminɛ k'a lajɛ u bɔra yɔrɔ mun na ko ni Mondoro yɛrɛ cɛ ko a tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 14 ɲɔgɔnna o kan a ko a ma diya koyi a ko a diya fo k'a fɔ ko a ma diya Bateliba dun ka fɔ la a ko n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ nin waati na mun ye Mondorokaw fɛ yen siga foyi t'a la mun ye Bamanju ye u ma fɛngɛlen don kosɛbɛ o sabu kɛ mun ye Fali a kɔni a bɛ ka datigi k'u la ko min na a bɛ ka datigi k'u la o siratigɛli la u bɛ k'a laɲini ko olu le Mondoro maaw ka sigi ka kuma u ka sigi u ka bɛn fɛn dɔ kan fɛn mun n'a bɛ kɛ sababu ye mun ye bɛn kɔni o bɛ na u yɛrɛ dama u ni ɲɔgɔn cɛ la Bamanju n'a ma ye k'a fɔ k'u fɛgɛra Mondoro yanfan in fɛ yen o miirina ni hakilina de talen b'u la nin waati laban ninnu kɔni u kɔnɔna la nka Abu Safinɛ Jara nin miirina ni hakilina mun talen b'u la i bɛ na ye k'a fɔ ko fɛn caman kɔni ko o b'a kɔfɛ dɛ o sabu kɛ mun ye Bamanju ninnu ye u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ ni dabali de kɛ mun ye dugudenw yɛrɛ k'u fɔ ɲɔgɔn kɔ cogo min na o sabu kɛ u b'a jira k'a fɔ k'olu bɛ fɛ sigikafɔ o de ka kɛ o sigikafɔ n'o ka ɲɛ k'o bɛ kɛ mun ye dugukɔnɔdenw ye olu b'u ka marifa k'o bila nka sigikafɔ o bɛ kɛ ne sigikafɔ dun kɛra ten o y'a sɔrɔ mun ye olu bɛ ka labɛn kɛ Bamanju ninnu bɛ labɛn na sanga ni k'u bɛna surutu mun ye maaw kɔni o kan nka n'a ma ɲɛ ko hakilina mun b'o
la ko o manye ko na klina flana jumane sabati singa o de mi ka dugdo ira ku fo nyango mamun be ka fo ko be fesiga fo o kake ale mamun be no te fesiga fo o kake abne ga sobe mi nu ira dama fena o bena fo nyango no dum fo nyango abu safna jaga ga fo tala mu ba manju ka la ni ko ni ko abe soro ko sobe atiga ba munye umar angoy ba ako amet do mi na fo ko bi feran da bali bela jele ka tiga senga anga jamana nyama o fe wala sa o fena be se gu seno nu ko ina to muna o sabuge mi dugdo ngo ni ira ka fo ko ne ba manju tinu bolo na bla sebana bi ko ne ba manju tinu bolo na bla sebana si o sabuge o le sa ngoro de ke munye ba manjia o biga akele ko ka fo ko luga sa ngoro ko kana dati tawa munyo ya ira ka fo ko tina jenai bi ko tina jenai sini ko ne ba manju ko siga kuma ko ni ko uta ala parce ba ya ira ka fo mi anga jamana transform mau ni wati ni la ukama wulika jo fina ku ke munye digila mun na afle ne mondo ko na la ta gala ni absila bo munye mondo ka de la tumna parce que abu anya sama so ngore na ka bo so de ba ko ale ko na la mamu kalim kala tige o de umar angoy ba ibunya obala pete kala ko fo de be tigadu me bodi sebe mi ni o jo ko nouvelle horizon ay kala ko fo ngoro ke ni o ye marmanja jaraye ko chomo ko sagare ni ko kunye adema nyama koroye a kala ko fo chomo ko sagare marmanja jara ko aya abade be walu jongo jongo ba adema president awa marmanja de kara yo marmanja ale de kara marmanja jara ale de kara marmanja jara ale de chomo ba de be goshi ba chemo 45 voix contre 9 afo basa ba chemo comment afo ba chemo sangadi mais afo ba chemo sa il y a malo il afo ba chemo aywa ba chemo ba nga choro ba ibi anga choro ba da mo fo zona bede awul tay bele nyami ni marmata jarali be senti kuno o be senti kuno abe senti kuno ga même tabe kelela adema nyama yam no fele againa dide de wa fanga mana fiya ka na dide fele be fiya ka tay ne ko de dide fanga mana fiya ka tay na dide be fiya ka tay ne adide meleke angata bete kero fo mamman Touré ale kumana koy ako fe mi met talige marmanja jara kero fo ale ni chomo sagare ba chomo sagare na fo yere ka fo la togomina ba chomo sagare kero fo ko karla nyano kero fo mi met talige adema PSG kero fo DJ Ningele parti o nyama ya ko amanga akmesiro amena se ba ka fo la ko ma tigi gudani mami ni ole marmanja jara abora ki jo chanjala nyama ya ko ayo soro akme dibila me dibila parce ba ko la kero ka fo mi manga mi ni folma wuli ka jo mi ni o kuma ni parti ngoro parti mi ni o be woli ko adema PSG dide Ningele kero ka fo Alpha Umaru Konare dide kinga sa ko parti mo kero ka fo ko kabini wati ja wuli ka jo ko akme uni nwaje wuli ka jo ni sababu kuma talike femina ko de kuye a parti a président ko anyama ya ko akun sabai golera dide ami be bini o jo ko marmanja jara kero ka fo marmanja jara mi ni o rebe sente kuno kero ka fo ko halini aya soro ko jamani transition nyemo be wuli ka jola kero ka fo election abisega ma boto mina kero ka fo una tawta politique mo ko ulu fora be kelela u ka place ko la marmanja jara kero ka fo ani ba to mo sangare ku karla nyano kero ka fo ko karafili ko o kera uni nyanje marmanja jara kero ka fo ayika ba to mo sangare ya bi ka to babi kana o fara kana fo ko ba to tirgira ai fo babi na dro 45 voix contre 9 diga fo babi na jaga jare fo babi na le afo ko ba to ai ko korogatu ma kana fo jara amara ke to ne so ma fana kana fo ko babi na sa afo ko ba tere tera awo aywa ba tere na pia fo to na ba to mo atendera marmanja jara kero ka fo ame wati me ko be bi ako mo sigi ngude ni ale doni ego aywa sababu ke kero ka fo parti adema wati dollar bela ko ni akundo me uni nwaje sababu ko ka committee executive o biro o nyama ya ko asira ka fo la kero ka fo ba chomo sangare ani marmanja jara ay kero ka fo ko amatige mingo atara wolo kala fili la de asira ka fo la ba chomo sangare ale ni marmanja jara kala fili ko atara do uni nwaje kala fili mi be ka do ka fo ni adema nyama ni ukunda ofe mamu hakila min gume ula le kunye ka fo ko candidat ka so ka do ka fo ka bolo shinke ma kelena ka do ka fo gola ko anana se euro dollar atita ko amanya okogwe basi ba ka fo la ko atara laba mina marmanja jara ka do ka fo ba chomo
Sangare ako atrendera 45 contre 9 bois Chomuka Sangare karo ko ko no zoro Marmanja Jara we ma binani ani duru so ba trende ko jugara de ba parce que ba fola biro comité exécutif ni asigile fleni ma bishegi ani korodo karo ka foko odebe atom kono robe a bureau kono Marmanja Jara karo ka foko wa ale ko atale fleni ka ke nyama karo ka foko mo kuma sigini ale ka foko Marmanja Jara ko anake candidat fio sababu ke karo ka foko ma chamambe disiba chamambe munu ni olukumi anye parce que ba fola karo ka foko ambis klemina karo ka foko disiba to kume ko luluka candidature oluyo salo ka bo karo ka foko place ka to chokoroba bolo oye Marmanja Jara Fatima ka fola ko abbe se ka ke sababu ni olu sababu farale nyanga ko ba chomo ko sangare ale ke ba ka duguma sara chekui Fatima ka fola karo ka foko boati mina ba chomo ko sangare karo ka foko ale ko ni abira na tawota ay karo ka foko amana ko ani so jara fana wa ya jira ka foko ame wati mina ko mi bi ay karo ka foko jedo ale ko ni aye parti aya nyama yake bara do manya bolo karo ka foko bara chama be ko ofana nyara ko ko karo ka foko ale ko ni abora place la bi ga bi do ke halibi jama parti dew ko halibi ko ka je ko bolo di nyamo ale ko ni abora ala mami nara la ku bela jele kili karo ka foko Marmanja Jara apana akumana ya jira ka foko ame wati mina ko mi bi parti ale ni fle ka bla anyama ya mina ay karo ka foko abi ala fo ka bargada ka tonde bela jele fo tonde ko uluka chesiri sababu de dogo ay karo ka foko ka je ka baraka akenya be ba ka fola mami be ni o ko Abdel Karim Kurate ni abe wol ko ampe karo ka foko ta se maire de district ko ma wol ma maire de district o Adama Sangare o tede ale do abe wa be atala ale dideu maire de district ko do wa kuran abe aywa Adama ko ni be abe santan ko bode Adama tita Martina atita Martina awo Adama betini Adama Sangare kata se Abdul Karim Konate ampe ay kado ka foko nunu ngera premier vice-président ani déjà vice-président Marmanja Jara kado ka foko ukera président ko ku bi tegere fo wa ko u bi do de ke aye ko président ko ala ka atafa di ama nouvelle horizon ko ka sebendo Ewa bashi tɛ nouvelle horizon maaw an bɛ foli ta ni k'u sɛgɛrɛ n'o tɛ diden kuli kɔni ne fanga filila ka taa yɔrɔ min na diden bɛ fiyɛ ka taa yen o ma olu bi tile ta fa de lajɛ a ye n k'olu bɛ fanga dɛmɛtɔn a fɔ fanga b'olu la ko olu bi kɛlɛboli bɛ président nɔfɛ ayi ko est-ce que ni président Mali président kɔni ko tɛ ayi u ka parti u t'a da ye ayi u tɛ président ɲini koyi diden tɛ président ɲini dɛ ministeriyaw ni n ko diden bɛ ten de secrétariyaw ni olu ta o de ye kɔnɔ tɛ u b'a dɔn k'u ti ɲɛ sɔrɔ parce que ɲamini caman bɛ diden kɔnɔna la yen koyi maa caman n'i tɛ fɛ i ka ɲamini ka bɔ i bɛ fara fanga kan nka bete bɛ min fana f'i ye e ɲɛ bɛ nin parti kulu in caman na a bɛɛ lajɛlen sun ye nin diden a bɛɛ ye diden kɛ e bɛ parti ba jumɛn na jamana kɔnɔ n ma bɔ diden na a bɛɛ bɔra lo a bɛɛ diden k'a daminɛ jamana in kabi démocratie nani bi cɛ diden ye fanga bɛɛ kɛ e bɛ fanga jɔna diden ma mun kɛ a y'a kɛ a y'o fanga ten Alpha Umaru Konare wa u ka kegu cogo min bon Alpha Umaru Konare bɔlen Amadu ma na wa diden ma tugu Amadu kɔ bien sûr IBK nana diden ma tugu Amadu IBK kɔ u tɛ taa opposition na diden fila dama ma taa opposition na opposition na ale b'a ni opposition u ka taa k'a lajɛ u bɛ mɔɔw su k'u ka taa u bɛ mɔɔw su u ka taa n'u taara jɔn ni nalimaw taara opposition na b'u cɛ ka bɔ yen n'u ka taa u k'a kɔrɔbɔ u k'a kɔrɔbɔ n'ala tɛ n'u y'a kɔrɔbɔ Abu Safinɛ fali bɛ sɛgɛn ma nɔgɔ dɛ tɛ sɔn Abu Safinɛ cɛla hali an bɛ taa mun ye Fasiri ma Atate cɛw Mali Tribune n'i ye ale ta Abu Safinɛ cɛla nin ye i yɛrɛ ka Fasiri nin ye o ye i y'a yira k'a fɔ ko nin ye business juguba business mun ni lakɔli directeur bɛ a baara kɔni kɛ ekɔliso kɔni o kɔnɔna o la Abu Safinɛ cɛla nin business a ka jugu nin business a bɛ ni ka san caman bɔ nin business kɔni bɛ sen na mun ye an ka ekɔliso kɔnɔna o la kɛrɛnkɛrɛnna mun ye seconde sigilu o directeur olu de bɛ nin baara ninnu caman kɔni ka a kɛ nin business a n'a waati kɔni sera Abu Safinɛ cɛla i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye directeur f'u bɛ nisɔndiya o sabu mun ye tulu mankan a tɛ bɔ u yɛrɛ ka du kɔnɔna o la business jumɛn de don i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye nin lakɔli directeur ninnu Abu Safinɛ cɛla u bɛ baara jumɛn de kɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko lakɔlidenw kɔni ye dɛfu kɔni ko o sɔrɔ nin directeur ninnu ko kɔni ko o ka d'u ye kosɛbɛ kosɛbɛ nka i bɛ na ye k'a fɔ
k'u ka nafolo sɔrɔ sira caman fɛnɛ bɛ o ko in sɔrɔli u la o nafolo b'a sɔrɔ cogo di i bɛ na k'a fɔ ne defu n'a sɔrɔla ka ban lakɔliden mana n'a yira k'a fɔ ko ale mago bɛ a ka diplôme na n'o bɛ attestation n'o bɛ o kofɔ ko a mago kɔni b'o la ni dun y'a daminɛ k'a lajɛ attestation a kan ka di lakɔliden ma ten fu de nka mun ye monsieur le directeur ale b'a yira lakɔlidenw na baasi tɛ mun ye attestation ale sɔrɔ nka mun ye essence sɔngɔ carburant n'o bɛ taji sɔngɔ kofɔ a bɛ fɛɛrɛ ni dabali kɛ k'o di mun ye directeur yɛrɛ kɔni ma koyi directeur de b'o minɛ mais dans tout chose il y a ça comment non a man ka minɛ non a man ka minɛ mais surafɛn ko bi y'a bila sen non directeur a ye n dabila a ye n dabila k'a dabila o k'a dabila diplôme de bɛ san i fana ka na n na bɔnsan ayi non non a ye nin dabila a fɔ a ka directeur ɲɛna a tɔ an k'o ni seconde cycle directeur a kana mun ye k'a fɔ ko ekɔlidenw kana 200 400 di aw ma aw bɛ sɔrɔ ka diplôme d'u ma aw bɛ taa diplôme minɛ kapu la fu a jateminɛ mɔgɔ a tɔgɔ bɔlen filɛ kɔnɔ mɔgɔ 90 o mana defu sɔrɔ i fɛ yen o mɔgɔ 90 bɛɛ lajɛlen ka 200 a ka ca o ye manamana wari a bɛ dɔɔnin bɔ ka ca essence sɔngɔ essence sɔngɔ u t'a kɛ yan o mɔgɔ 90 bɛɛ olu ka diplôme minɛ wari n'u b'a fɔ e kana ni 200 ye e kana ni 400 200 sigiyɔrɔma 90 de manamana ko i ko a bɔ a dun fɔra ko a ka sariya de ko k'a ka d'u ma fu k'a ka d'u ma fu fatikaba n'o ye e yɛrɛ Abu Safinɛ Jara i y'a yira k'a fɔ ko mun ye lakɔliden dɔw kɔni ye aw gɛrɛl'u la a ye lakɔliden ninnu kɔni k'u ɲininka u y'a yira k'a fɔ ko mun ye olu ka directeur u y'a yira u la k'a fɔ k'u kana ne 200 ye dɔw yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ko 400 ko ale y'o sara a ka directeur ye walasa mun ye ale ka diplôme ale bɛ se k'o sɔrɔ a tɛgɛ la cogo min na ni m'o nafolo di directeur fana tɛ diplôme ni k'a di awɔ o man ɲi mun y'an bɛ don min na i n'a fɔ ko bi wulikajɔ o ka kɛ joona joona mun ye dekapu ka wulikajɔ kɛ ka nin ko in ka a sɛgɛsɛgɛ directeur b'o nin baara mun na ta ekɔlisow kɔnɔna o la baara bɛnta tɛ bi sariya kɔnɔ ani sariya tɛ taa ɲɔgɔn fɛ bi ani sariya tɛ taa ɲɔgɔn fɛ sini kabini nin business n'a waati sera i b'a ye mun ye directeur ye ekɔliso jateminɛ ma. a bɛ turu o fana y'an ka can waati o. a bɛ can tɛ baara di. e bɛ anw ta 200 kɛmɛ. n bɛna fɔ a ɲɛna sisan a bɛ aramu miliyɔn minɛ. minnu bɛ miliyɔn minɛ k'a fɛrɛ u ta. aramu n ka fitinin n'a kuma bɛɛ kelen. cɛ non a fitinin est ce que problème b'a bolo. a fitinin n'a kuma bɛɛ kelen. ayi dɛ fɔ ni banni ye o yɔrɔ ɲɛfɔ. a fitinin n'a kuma bɛɛ kelen Lansana Fofana nana sisan ale bɛ se k'a f'i ɲɛna. Lansana Fofana. haramu 200 ni 400 minɛnen o fana. 200 wɔ. alors 200 minɛbaga. an yɛrɛ ko haramu ye miliyɔn dunnaw ko ye de. abada. anw ka directeur haramu bɛ daminɛ taban kelen de la. nafolo kun na a bɛ daminɛ taban kelen na dɔrɔmɛ n'i ye o dun ka ani maa mun ye miliyɔn 10 dun a bɛɛ haramu ye. a bɛɛ haramu. a bɛɛ. ne ɲɛna ko anw ka nin 200 ni 400 wa denmisɛnninw na ko nin di directeur a ye sabali dɛ. cɛ a ye to an ka ninnu dɔw. a ye sabali. saraka jɔ. n'a ma sabali jamana bɛ taabolo min na sisan ne Asimu Surutulaw fana ka wolo la ye. Asimi a ɲɛti ninnu bɛɛ. ekɔliso gestion ninnu kuma wɛrɛ ye. a ti bɔ nin bɛɛ kalama sa. ekɔliso gestion ninnu kuma wɛrɛ ye. a kantini scolaire ko ninnu y'a damana ko ye. a y'olu to sa cɛ a kana da s'olu dɔw ma sa. ma jɔ an ka sembulu dɔw ani tigatulu a y'a to an k'olu dɔw Asimi a kana nin bɛɛ ɲɛfɔ olu ye sa. e bara b'a Asimu a kana nin bɛɛ ɲɛfɔ Asimi ye sa. an bɛ nin bɛɛ fɔ. aw kunnafoni dila ninnu de bi kumaw lase nin cogo in na tan. nin bɛɛ bɛ fɔ Asimi ka bɔ an ka. alamu tradition bɛ ba yɔrɔ yɔrɔ an bɛ nin bɛɛ fɛsɛ. a kana nin bɛɛ ɲɛfɔ a ye. a ye to an ka an fana k'an da mun lase. ala y'a fɔ ko jeunes fana ka bɔ min ye EPS la o an bɛ o fana olu. EPS awɔ EPS cogo. minnu bɛ éducation physique kɛ ekɔli denmisɛnninw kun an ka bɔ denmisɛnnin kun da. k'a kɛ maakɔrɔ. u ka tiɲɛni kɛ. a bɛ ka tiɲɛni kɛ a bɛ ka tiɲɛni kɛ a bɛ ka tiɲɛni. jɔn i b'an kun bi dɛ. non a bɛ ka tiɲɛni kɛ. i b'an ka mɛtiriw kun bi dɛ. ayi non jeune fɛn fɛn de bɛ ko e bɛ EPS kɔni kɛ ekɔliso la sariya kan ka taa de a jeune ninnu k'a dabila u k'a kɛ cɛkɔrɔbaw ye sijɛw ye. mais sijɛ bɛ se ka. an bɛ EPS kɛ waati min na RSL la sijɛ de tun bɛ EPS kɛ an kun. marché de Canari ale bɛ se k'o kɛ. a b'a kɛ. sijɛ awɔ marché de Canari a b'a kɛ. a tɛ se. n'a y'a kɛ n ka cɛ mɛna min f'i ye a bɛ to terrain nɔ ye. mais ne nana cɛ e taara misi. i b'a to anw de bolo. misi denmisɛnninw sifinw o ye misi yɛrɛ b'a labɛn f'a b'a kɔni tigɛ tigɛ. mais misi y'a mɛn.
Ça c'est Ngode Adjaye. Allah Ngode Adjaye. Allah ka gizi. Wati sira. Wati sira. Allah ka gizi. Amu ye lada ye. Amadu Jalo flake ni ale na wati. Ame folita ni ka lada ni ka sigare. Ngauzu korage fo mu ye Amerika sigila. Ale me nyale amba afene fu. Tanti ajira tutrawuli. Ni wati na tanti VIP ale ba mfanya pamanyali. Ame tanti amba afu. Wati ko fele ngona ni jote chao. Wati sira.